Mali finitigilakaw dagayɔrɔ la Kayi ale ni Segu a yirala ka fɔ ko banbagati wɛrɛ dɔ tara ka ɲɛsin olu kɔni ma. An balimaw aw bisimila min ye Malakti ka bɔlɔlɔ siraw ye. Bi juillet kalo tile fɔlɔ la san 2025 kɔnɔna la État-major général des armées ale ye kunnafoni di. Kunnafoni min kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko Mali finitigilakaw dagayɔrɔ la Ɲono, Molodo, Sandare, Ɲono du Sahel, Diboli, Goki ani Kayi ko bijatigɛ wale tabaw olu kɔni u ɲasi olu ma ka taa bingali wale ta ka ɲɛsin u ma. Okum kɔnɔna la min ye Mali finitigilakaw ye olu kɔni bɔra ka wulisa ka taa tugu ni banbagati wale maaw kɔni kan. Ayiwa min ye Ɲono du Sahel ye an kɔni ye jaw ye ja mun bɛ ka yira ka fɔ Mali finitigilakaw sera ka bolokari banbagati dɔw kan. Wa Kayi yɛrɛ dugu fana kɔnɔna la sifilakaw bɔlen do ko u bɛna dɛmɛ don finitigilakaw ye walasa u bɛ se ka ni majugu ninnu kɛ cogo min na. Hali bi juillet kalo tile fɔlɔ la a yira ka fɔ Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafula bɛ Sima usine minnu bɛ yen nɔ Sima Astro, Karanga, Gangoteri ani Strong usine fana bɛ Gangoteri ko banbagatiw kɔni taara yen yɔrɔ kofɔlen na ka taa banbagati wale ta ka ɲɛsin yen mɔgɔw ma. Ayiwa kunnafoni y'a yira ko Kayi kɔni mara sofelen do kosɛbɛ jatigɛ wale tabaw fɛ nka ko finitigilakaw bɛ ka wuli ko ka taa daw kan. An bɛ wagati min na bi min ye Bafula bɛ mara ye an ma kibaruya wɛrɛ kɔni sɔrɔ o la nka kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko min ye Mayina pont ye ni ale yɛrɛ bɛ Bafula bɛ fɛ ko pont in kɔni datugunen do ka sabu kɛ ni jatigɛ wale ninnu sababu ye walasa lakana bɛ se ka segin cogoya min na. Min ye État-major des armées ale kɔni ka sɛbɛn na ale y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka I kɔlɔsi an bɛ wagati min na ko bi sabula majugu ninnu kɔni carinen do an ka jamana kɔnɔ nka ko finitigilakaw olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka ni majugu ninnu gɛn cogo min ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Hali bi an bɛ to kulomajɔ la n'an ye kibaruya min sɔrɔ an b'aw ladɔnniya o la.